Jeli Sare, karamɔgɔ Wɛnsɛn b'i yɛrɛ kɛ silamɛba de ye mɔgɔw ɲɛna alors que a furumuso sɛgɛnnenba de b'a bolo so kɔnɔ. Nka Zara dɛ, wagati dɔw bɛ kɛ ne yɛrɛ de bɛ maloya ka ɲɛ jɔ e ɲɛ la. Sare, o t'o kun bɔ sa, halisa e hakili b'o la. A ni sɔgɔma Zara. Ee, nin ye Jili ya? Walayi ne de don. A bɛ kɛ tantɔ. A tɛ kɛ tantɔ. A kɛra fama ye sa. O ye dɔɔni dɔrɔn walayi. I b'a fɛ o ka di kɔni. A ka di. I sigi. Kori baasi tɛ yan kɔni? Baasi tɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ a kɛra tile fila ye. K'an bila tantɔ. O de kama n ye décision ta n ko n bɛna bɔ i la bi wa. O diyara n ye. Komi a kɛra fama ye. O diyara n yɛrɛ ye. Se. Ah Zara. Tiɲɛ yɛrɛ la a dɔnna ko sunkalo bɛ yen nɔ. Cogo di? E k'i nɔrɔya ta sunkalo daminɛbali. A bɛ kɛ cogo di? Aa Jili, e yɛrɛ kɔni n k'an bɛ sunkalo de la. E kɔni b'a dɔn bɛɛ bɔrɔnin don sa, e ɲɛ t'i yɛrɛ la. I yɛrɛ bɔrɔninba de don sisan. Ee Zara kɔni kana n tan sa. I ɲɛ bɛ ni n ka kurukuru sigilen la i bɛ jɔ ko ne bɔrɔnin don. An k'o bɛɛ to yen sa. E ne tɛ k'i ye misiri la sisan nɔ kuma mun bɛ yen nɔ? Ee e bɛ seli yan fɛ misiri la hali bi. Ne bɛ seli yen kɛ. Ee ne y'o bila a mɛnna. O alimami ka suma. Alimami dɔ bɛ yan fɛ ko alimami arateli. Ne bɛ to ka taa seli yen nɔ de. A ka teli ne bɛ bɔ misiri la ka na dumuni kɛ ka n ko. K'a sɔrɔ hali aw ma na fɔlɔ. Ee misiri bɔra misiri la. Misiri bɛɛ ye misiri kelen de ye. Ɛɛ Jili, e bɛ ka nin fɔ kɛ. E ma sɔmi yan yɔrɔ misiri da de la n'i sɔmin'o la fɛn min tɛ taa yan fɛ bilen. An k'o bɛɛ to yen sa. Ne ko i terimuso in kibaruya dɛ. Ne terimuso jumɛn? Kaja wara kɛ. Ɛɛ an k'o ka kuma bila. Ee halisa o ko ma ban ten. Zara i tɛ jisumani k'i koliji la. Jili, e bɛ ka baga ne ma, ne tɛ koyi. Ne ni Kaja wara ka nin bɛn man di ye. Ne ye n seko kɛ dɛ. Ee Ala ko ko datigɛ dala silamɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a man ɲi. O ye tiɲɛ nka Ala fɛnɛ ko silamɛ fila n'aw bɛ datigɛ dala la e min pere bɛ kuma a tigi fɛ n'a ma kuma i fɛ o t'i nɔ ye o o jurumu tɛ sɛbɛn e kunna bilen a jurumu bɛɛ bɛ sɛbɛn ale de kunna. Zara i ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan a bɛɛ ye tiɲɛ ye nka min kun ka di ne yɛrɛ ye i kun ka wuli ka se jeli sarɛ ma ou bien zigiri cɛmɔgɔ olu ka taa kuma n'a ye lala kɛlɛ bɛ se ban na. Jili e filɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ ne ye nin sira bɛɛ tagama ne ye jeli sarɛ yɛrɛ de bila k'a ka taga kuma kajawara fɛ jeli sarɛ ko ne ma ko kajawara tɛ fɛ ka fosi de bɛ nka jɔnni dan ye se. Zara komi e yɛrɛ ko ten ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ ma. Amina yarabi. Sunkalo kalo jɔra lahɔrɔma kalo mumini denw an ka sun don Ala ye. Sunkalo kalo jɔra ŋoyinɛ kalo basilamɛ. Allo? Oui, Alassane. Ɔ, a dun kɛra cogo di? A ko ne ka n sigi yan, mais n sigilen mɛnna yan. Cɛ, i ti jɔ n ka tiɲɛ f'i ye yan. Kan jɔlen fɔ ne ye quoi. Ne mago bɛ n ka wari la. Ah non, vraiment. Eh! Juru ta waati u tɛ mun fɔ a sara waati u b'o de fɔ. Nka Alasani, a t'e la, a bɛ ne de la. An sɔn balimakɛ, n balimakɛ, ni sɔgɔma. I ka kɛnɛ? Non, baasi kɔri foyi. Baasi t'i la? Non, o bɛɛ ka kɛ. Somɔgɔw dun? Bɛɛ ka kɛ. Alhamdulillah. Nba. Ma ɛ kɔri, ne nana sigi kɛrɛfɛ, a diyara n ye quoi. Ah non, problème tɛ yen. Sinon n bɛ su na, i ma n yɛrɛ dawolo ja jalen ye. Somɔgɔw? Tile ka kalan. Aa, kosɛbɛ. Tile ka kalan yɛrɛ. Madamu ni denmisɛnninw? O bɛɛ ka kɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw? Bɛɛ ka kɛ. Ma Ah. mais a bɛna fɔ ne ɲɛ dɔ bɛ e la dɛ. Ah? A bɛna fɔ n ɲɛ dɔ b'i la dɛ. Ne ye? Awɔ. Bon, a bɛ se ka kɛ komi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ye fila fila de ye. A bɛ se ka kɛ. Ɛɛ, ne balimakɛ, an bɛɛ ye silamɛ de ye. Dɔnnibaaw b'a fɔ an ɲɛna ko ni silamɛ yɛrɛ dama ni degun bɛ silamɛ ɲɔgɔn kan, a ka kan aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ. O ye tiɲɛ ye. I balimakɛ min sigilen filɛ i kɛrɛfɛ nin, a ma suntigɛ sɔrɔ bi dɛ, nka si jɔrɔ tɛ n na. Madamu bɛ dɔgɔtɔrɔso la, a kan ka opere. N yɛrɛ b'o o dɛmɛ ɲini de la. Dɔrɔmɛ kelen ma dɔgɔ wa ba kelen ma ca. Ɛɛ, ne ko e y'i ka nin projet in daminɛ a mɛnna. Han? Sinon ne tilala nin na a mɛnna. Ne ye bitigi bɛɛ jɔ nin na. N taara fo Dakar ni projet kelen in na. Ɛɛ, i bɛ quartier min na yan, n ma da la n'i b'i ka laɲini sɔrɔ yan dɛ. I kan ka taa Golfe yan fan ninnu de fɛ. Ko di? I y'a mɛn o. Sunkalo kalo jɔra, silamɛw ka kalo jɔra. Yafa kalo. Sunkalo kalo jɔra, n ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra, hinɛ kalo jɔra. Hinɛ kalo. Sunkalo kalo jɔra, yafa ɲini kalo jɔra, ni kalo ye kaloba ye. Salamu alaikum. Walaikum salam, an ce. Ah, Baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Kɔri ma mɛn k'a makɔnɔ dɛ. Ayi, kosɛbɛ tɛ. Ah, alhamdulillah. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Wa. O donna ne de wele telefɔni na. Ah, tiɲɛ don. Ne ko n bɛ na, i ko k'i bɔra. Awɔ, a kɛra ten. Awɔ. Ayiwa, n b'i lamɛn. O diyara n ye. Ne nana i fɛ yen sunkalo in na, bari wagati ka gɛlɛn anw ma. N'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i hakili to anw na. Sunkalo o sunkalo, ne bɛ mɔgɔw wele, u bɛ taa suntigɛ la anw fɛ yen, nka ɲinan gɛlɛyara an ma kojugu. Alhamdulillah. Nin ye Ala tanuba de ye. Wagati dɔw la, Ala b'a ka jɔnni lajarabi ni gɛlɛya ye. Nka n'i y'a ni limaniya ta, a ka ca Ala fɛ, Ala b'i fara a ka maabaw kan. Nka nin tɛ baasi ye. N bɛ fɛ k'a dɔn, e bɛ yan sigida fan jumɛn? Ne ma janya n na, ne bɛ finɛtiri so yɛrɛ de kɔfɛ. Ah, Lasi ninnu ma kare kɔnɔ. Min ye n yɛrɛ de ye, u ka so kɛrɛfɛla la. Tabarikala. I hakilina tigɛ. N'Ala sɔnna a ma, tile 2 in na, n bɛ fɛn dɔ bila ka taa d'i ma. Ee, karamɔgɔ, o bɛ diya n ye koyi. Tɛ baasi. Karamɔgɔ, Ala ka caman bila a nɔ la. Amina yarabi. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amin amin. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Amina yarabi. Ka ɲini fɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye. Amin amin amin. Awɔ, ne bɛ siran ɲɛ. Ah, ɲininkali dɔ tun bɛ n fɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka. Yala i furula wa? Ayi, n ma furu. Allahu akbar. N y'a faamu. N ma furu. Baasi tɛ. Ala k'an sɔn. Amina yarabi. A sira b'i bolo. Ayiwa, i ni ce. Ba.